Ami awfo ka wale ɲuman ka jira aw la ka fɔ ne bamanankan kunnafoni wagati selen wala bɛ kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ne kuma aw dangana kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la ka fɔ ko fɛn min ye Mali Board Challenge a ɲɔgɔndan ta ko filanan baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra novembre kalo tile 22 a kɛra stade du 26 mars la Yirimajɔkaw fɛ min ni ale ni fara ɲɔgɔn kɛ ni maa caman ye Kadija Tarawele a bɛna ɲɛfɔli kɛ. Ni ɲɔgɔn dan kɛnɛba ye ni y'a ta ko filanan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka subahana mansin dɔw kan u ko minnu ma ko drone fo ka taa se orobominɛw ma a kun de ye ka se ka Mali denmisɛnw jukɔrɔma dondo kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kɛlen don ka hakilina kura minnu ta k'u ka seko ni dɔnko lawaleya o hakilina kuraw kɔnɔna na ɲɔgɔn dan in yɛrɛ tun ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la foroba kalansow ni école fondamentale ye olu kalandenw ani kɛnyɛrɛye kalansow ni école privée ye olu kalandenw de ma. Mali Board Challenge ye mo fila de walma mo saba Mali robo olu ka ɲɔgɔn dan laɲini ye min ye o de ka Mali denmisɛnw na don robotique ni électronique ni science ni technologie kɔnɔ depuis denmisɛnmaw walasa n'u kɔrɔbayara u ka taga science domaine na toujours u ka taa ingénieur kalan université la walasa ka kɛ ingénieur ye ingénieur minnu bɛ se ka Mali ka développement mako bɛ minɛn minnu na docteurssow ni armée ni an ka baarayɔrɔ fɛn fɛn na u ka se k'olu minɛnw dilan ka di Mali ma an t'a kun ye a ta ko filanan an y'a daminɛ salon a ta ko fɔlɔ kɛra ɲinan de kun y'a ta ko filanan ye laɲini ye kelen de i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ka maliyɛndenw dege science ni technologie la joona walasa a kanu ka don u la n'a kanu donna u la u bɛ taga kalan supérieur kɛ a domaine la u bɛ sɔrɔ ka na baara kɛ Mali ye walasa Mali ka se ka taa ɲɛ denmisɛn ninnu bɛɛ bɔra Bamakɔ ma a bɛɛ maliyɛn u ma bɔ école kelenw na dɔw kun ye primaire ye dɔw ye secondaire ye dɔw ye lycée dɔw yɛrɛ ye club privé ye olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka compétition kɛ bi dépend catégorie la catégorie dɔw ta i n'a fɔ combat de robot o kun ye min mana se ka min ka robot tiɲɛ kosɛbɛ mais catégorie wɛrɛ i n'a fɔ drone ta o kun ye mɔgɔ mana se ka na atterrir a place fɔlen na bon catégorie wɛrɛ bɛ yen n'o kun ye lycéens ta ye o ye ni min sera ka tâche bɛɛ accompli temps kɔnɔ donc a catégorie bɛɛ ni a critère de kun don walasa k'a dɔn jɔn gagnera ani jɔn ma gagner on est confiant a baara daminɛna maintenant halisa an sago ye min ye o ma sɔrɔ mais an bɛ k'an jija halisa dɔɔni dɔɔni maliyɛnw bɛ k'a faamu k'a fɔ science de bɛ jamana développer ka denmisɛnninw su ka taga a kan joona o b'u nafa n'u kɔrɔbayara walasa u ka to a sira kan donc an jigi b'a kan k'a fɔ o effort in bɛna continuer malidenw ni Mali autorités b'u ɲɛsin science ma halisa walasa an ka jamana se ka développer. Dabaliban kokuraba min yɛrɛ kɛra ɲinanta baara hukumu kɔnɔna na o de bɛ tali kɛ kalanden dɔw la minnu sera ka fɛɛrɛ kura dɔ bila sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko mobile suguba u ko baara in sababuya la olu de kɛra saraba cɛba ye n'o ye premier ye. Bi ne bɛ yan Mali Board Challenge mɔgɔw ka kɛnɛ kan pour que ka participer u ka concours la en tant que dans la catégorie plutôt développement mobile. Awɔ bi an ye jɔyɔrɔba sɔrɔ an ye première place de sɔrɔ o kɛra fɛn belebeleba ye anw bolo parce que depuis 3 mois an bɛ baara la an sɛgɛnna an ye ko caman kɛ donc k'a ye ko baara ye nafaba bɔ bi kɔni o ye kunnawolo belebeleba de ye anw ma o ye an y'a décider k'an ka application tɔgɔ kɛ suguba ye maliyɛn bɛɛ bɛ suguba dɔn mɔgɔ fɛn mana na Mali visiter bɛɛ bɛ passer suguba fɛ donc o la an y'a décider ka application tɔgɔ kɛ suguba de ye ka suguba la baara c'est simple i b'a télécharger n'i y'a télécharger i bɛ se k'a utiliser quoi donc ni i bɛ se ka application in utiliser facilement n'a jar'i ɲɛ i bɛ se ka Mali masiri ni ethnies fɛn ninnu bɛɛ visiter a sanfɛ n'a y'i diya i bɛ se ka sanni fana kɛ wa n'a ye maliyɛn fɛn fɛn diya i bɛ se ka feere fana k'a kan e bɛ i ka fɛn feere a kan mɔgɔw b'a san a kan i bɛ se ka explorer également Mali dɔnkili kɔrɔw an b'a bɛɛ bila en avant les vidéos de chaque culture également sont mises en avant proverbe an ka zanankɔrɔw a bɛɛ b'a sanfɛ. Hakilina ɲuman in yɛrɛ tabagaw ka fɔ la ko nin baara in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye fo ka se ka ba don Mali sifinakaw ka cɛsiri la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ ka kokura minnu kɛ subahana mansinw kɔnɔna na ka se ka o nafa yira jama la a kun dɔ ye fana ka se ka dusu du kɔrɔ hali bi nin baara in n'o ye subahana mansin baara ye a ka se ka san sɔrɔ Mali jamana kɔnɔna na. Ɲinan mɔgɔ participant kun ka ca ni mɔgɔ 300 ye parce que salon an kun bɛ mɔgɔ 150 la mais ɲinan an taara fo mɔgɔ 300 de la siga foyi t'o kuma na n'i y'a jateminɛ n'i ye entreprise ta comme Apple min bɛ an ka iPhone n'an ka Mac dilan iPhone bɛ wari min générer san kelen kɔnɔ Mali miliyɔn 3 ani étranger fɛn fɛn bɛ Mali la olu bɛ jɛ ka baara min kɛ Amérique entreprise kelen wari ka ca n'o siɲɛ baden o b'a yira k'a fɔ n'i y'i ɲɛsin science ni technologie ma entreprise kisɛ kelen dɔrɔn i ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka wari ni richesse min créer i ka jamana kɔnɔ a ka ca kosɛbɛ donc o b'a yira k'a fɔ maliyɛnw kan k'u ka denmisɛnw su ka taga science sira de fɛ ni an ye science maîtriser o de la an ka jamana bɛ taga ɲɛ n'i ye mobili ninnu lajɛ i b'a fɔ ko denmisɛnw bɛ kulonkɛ la mobili boli de la mais denmisɛnw ka mobili ninnu dilantɔ la mɔgɔkɔrɔbaw bɛ mobili dilan ni principe minnu ye u b'o principe kelenw de appliquer aérodynamisme
froc de tension poids et on va faire du parallélisme olu bɛɛ de bɛ dɔn walasa i ka se k'a monter a montelen kɔfɛ pour que a ka se ka baara kɛ f'e ka algorithme de développer n'o ye informatique ye olu de bɛ don a kɔnɔ walasa a k'a dɔn ni nin ko kɛra ne bɛ nin ko kɛ ni nin ma kɛ n kana nin kɛ donc yen ɲɛna la tulonkɛ don final la mɔgɔw b'u ɲɛnajɛ mais walasa ka se ɲɛnajɛ in ma sɛbɛ baden de kɛra kalan baden de kɛra walasa u ka se ka o kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara in yɛrɛ ni nin y'a tako filanan ye n'a bɛ fɔ a ma Mali Bot Challenge a kɛnɛ laɲini bɛɛ lajɛlen sabatira barika da kan kalo 3 de kɔnɔna na Mali sifinnakaw u nan'u seko ni dɔnko yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la subahana mansinw la baara cogow kan ni o dɔw bɛ tali kɛ droniw ni orobominɛnw dilanni na kɛnɛ in yɛrɛ baara kumabaw kɛra min ye o de ye ka se ka jɔnjɔn ani ladiyalifɛnw caman ta k'a di ni sifilaka ninnu ma ani fana ka duwawu don kɛ Ala k'an si jɔ ka san wɛrɛ ta makɔnɔ. Kunnafoni bamanankan lasela Lala Kuyate de fɛ kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye kalanbulon Janatul Firdausi ye u ka mawluduba tago 7nan kɛnɛ sigira sen kan sibiri novembre kalo tile 22 min a ye fara ɲɔgɔn kan ni silamɛw caman ye kana kɛnɛ in seereya an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Maaw bɔra fan caman fɛ kana kɛ nin kɛnɛ sanuma in seere ye ni o de ye kira sanuma kisi ni nɛɛma bɛ nabi ɲuman ma a ka bangeni ɲaɲani Kulibali la denbaya kɛrɛfɛ min ni a labɛnna kalanbulon Janatul Firdausi fɛ Madame Kulibali Mbarke Kane ni a ka jama. I sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ mawludu kɛnɛ de kan I n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na o la anw tɛna kuma k'a fɔ mawludu bɛ bɛn mawludu tɛ bɛn an tɛmɛna o fazi kan ka ban musoba min n'a tɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Barika ye la femme qu'il faut à la place qu'il faut Mbarke Kane min ye musomanninw bɔ jugujuguya la k'u bila Alahu Taala ka sira kan Mbarke Kane min ye cɛw kɛ hinɛbagaci ye u musow yɔrɔ ka musow kɛ cɛ bonyanaw ye n'a ka hikima dɔnni ye. Kɛnɛ in kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen kan daba ma kuma ɲɔnya ni k'a wele silamɛw bɛɛ lajɛlen ye ka labanna ka tanu ta ka ɲɛsin a ma ni Mustafa Sanumanba in dili ye diɲɛ maa ma kisi ni nɛɛma bɛ nabi ɲuman ye a kɛnɛ in denbaya tɛnkura maa min na a ye tasi bilaw kɛ ka ɲɛsin kɛnɛ in labɛnba ma Madame Kulibali Mbarke Kane. Bi ne filɛ kɛnɛ mun kan alhamdulilahi rabbil alamina nisɔndiyalen don kosɛbɛ n bɛ Mbarke fo kosɛbɛ n denmisɛnnin teri kun don n denmisɛnnin teri sɛbɛ ale de ye marɛniya ni kanuni ye n'a cɛ yɛrɛ sɔnna cɛ yɛrɛ fana sɔnna ko n ka k'a ye n b'u bɛɛ fo k'u wale ɲuman dɔn mɔgɔ mɔgɔ nana ni mawludu kɛnɛ in kan Ala kana foyi den kelen kɛ k'u sɔrɔ fɛn min natɔ sɔrɔ a ka n'u tatɔ sɔrɔ Ala k'a k'u ye baraji ye Ala k'a mɛn ka ni mawludu caman caman kɛ. Kuma galamani tɛnkuna seda yɛrɛ la ni o ye Madame Kulibali Mbarke Kane a ye tanu kɛ ka ɲɛsin an dabama ma ani maa o maa min sen donna kɛnɛ in labɛnni na a ye wale ɲuman dɔn kɛ ka tasi bilaw kɛ ka ɲɛsin an dabama ma ka da ka kiraba in cira lafiyaw kɛra a ma ɲinɛ a ka kalandenw kɔ an n'a ka sotigi ka wale ɲuman dɔn kɛ. Mɔgɔ kelen tɛ se ka ko kɛ dɛ Janatul Firdausi mɔgɔw dɛmɛbaga fosi t'an na ni Ala tɛ an ka dɔrɔmɛ kelen kelen an b'o de fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ka mawludu kɛ an nana bi ka fara silamɛ bɛɛ kan ka Ala barikada ni Alakira sɔrɔli ye parce que Ala a ye Alakira d'anw ma anw de ka kisi kama donc Mustafa a sara t'anw bolo ni ne hamina diɲɛ fɛn fɛn la ne denw b'a kɛ ne ye ne ka kalanden ninnu wallahi u bɛ fɛn kɛ ne ye min ka bon ni nin ye donc ne bɛ duwawu de k'u ye an jɛra cogo min na Ala ka jɛ in na a b'a fɔ Firdausi kɔnɔ an b'a Sheikh bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Ansaru présidente nationale ye n b'a fo ni kɛnɛ in kɔnɔ na ma ɲinɛ lezi kɔrɛ sori lezi na amanu a kɛnɛ in kan Kulibali la denbaya ye wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin Mbarke Kane yɛrɛ ma ani wale ɲuman dɔn foliw ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Aidara ni a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen ma duwawu don kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin ba Maliba fana ma Ala ka san caman mawludu yira an na. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko Ala ma hinɛna Sheikh Abdul Jalil Mansour Aidara la a ka denbaya minnu bɛ Faransi ka taa se a kanubaga fɛn fɛn minnu sigilen don Faransi jamana kɔnɔ u ye alikuranna kalan kɛnɛba sigi sen kan ka sanga ni a ka fatuli tile 40 o hukumu kɔnɔna de ye k'o kɛ duwawu don ye ka ɲɛsin banbatɔ in ma Kadija Tarawele a bɛna ɲɛfɔli kɛ o tɔw kan.
nin tasibila kɛnɛ min sigila nin ka kɛ hinɛ ka ɲɛsin Sheikh Abdul Jalil Mansur Haidara ma ale min sababu yala banbaci wale tigilamaw fɛ ka bɛn ni Octobre kalo tile 2 tɛmɛnen o hukum kɔnɔna na ni alikuranɛ kalan belebele in sigila a tɔgɔ la nin ka kɛ hinɛ ani tasibila ye ka ɲɛsin a ma walasa ala bɛ se ka baarabara dali nɔgɔya ani silama fure bɛɛ lajɛlen ye cogo min na o siratigɛ fɛ a jɛɲɔgɔn a n'a kanuɲɔgɔn a n'a baaraɲɔgɔn minnu ye nin kɛnɛ in seereya a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo ka ɲɛfɔli kɛ nin sigi in laɲini kan ka ɲɛsin nin cɛ bɛɛ ma ale min y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ale ka diinɛ labaarali la. Sherifu Abdul Jalil kunna wololen a seginna Ala ma a wasalen a seginna Ala ma mɔgɔ mɔgɔ mana a tɔgɔ mɛn mɔgɔ mɔgɔ mana a ka image ye bɛɛ b'a fɔ ko est-ce que wa khiyartu ko nin cɛ ɲɛmɔgɔ ɲɛnama ye a ka image ye o ye a yebaa bɛɛ b'o de fɔ a ma faga Ala ko la a ma faga kira ko la a ma faga Ala nɔfɛ minnu y'a faga u b'a dɔn u y'a faga kun min na mais diinɛ dɛmɛli tɛ an b'a condamné wa silamɛ tɛ i silamɛ ɲɔgɔn faga. A ye baara min kɛ Segu b'a fɔ ni Segu bɛɛ tɔgɔ ye parce que a ye depuis 2016 a n'anw bɛ partenariat la a na o na Faransi a y'a dɔn k'anw y'a kɔrɔmusow ye a ma fosi fɔ ne yɛrɛ ma ni grande sœur tɛ an y'a la deli fa in tun bɛna baara min kɛ yan ani Kader Sefu an fana na Mahamudu ka se k'o kɛ a ka sira sɔrɔ Ala ka sira nɔgɔya an ye an ka se ka na n'a ye Ala kana kɔ tiɲɛ Ala k'a kɔ barika. Bon mɔgɔ min kun don hinɛ kun b'a bolo kosɛbɛ a kun bɛ hinɛ a bɛ makari a ma dogo mɔgɔ si la Jalil yɛrɛ bɛ ban alamisa araba a bɔra ka dɔn kɛ yatimɛdenw ye taara saki caman di école ta la a tun ma tila yɛrɛ bon a taatɔ la a bɛ taa seli su dɔ de kan fana a ka kalanden dɔ de ba banna lajarabi y'a sɔrɔ yen bi kɔni an nana ka na dugawu k'a ye Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa ma ana bɛ taa jɛmina Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛw ɲa k'an ta dɔn kɔnɔ. Ala jɔnw bɛ fɛn min ɲini Ala bolo u ka k'o ye Jalil y'o de sɔrɔ ka sɔrɔ a ma ɲini a ma dabɔ a kama Jalil alhamdulillah rabbil alamin Ala man k'a ye gansan. Fɛn min ye Ala mahinɛ na Sheikh Abdul Jalil Mansur Haidara ale tun ye diinɛ cɛba ye wa a kanu tun bɛ kosɛbɛ ka sanga n'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri ye diinɛ kɔnɔna na bɛn ani keleya ɲinini na adamadenw ni ɲɔgɔn cɛla la a n'a ka diinɛ laseko ɲuman a k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye nin cɛba in ale ka soma yɛlɛmani ye a kɛla dusukun kami belebele alisilamɛw ani malidenw bolo. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan Kafunɛ Bacili ale ka ɲininenw don. Mali jamana kɔnɔ ka da banbagancimɔgɔw ka bagabagali wale kan essence ko ye tile 2 kɛ a lasɔrɔli gɛlɛyara malidenw ma. Alliance des États du Sahel ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na ni o ye AES jamana 3 ye u ye badenya ni kelenɲɔgɔnya ni sinjiya jira Mali jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger jamana a ye Mali jamana magɛn ni taji camion citerne 82 ye taji donna ka Mali jamana lasɔrɔ ka ban kabi sibiri tɛmɛni Niger sɔrasiya dara camion citerne 82 in kan a bɛɛ lajɛlen falen taji la tewu k'a dɔdɔdɔ k'a sɛnsɛn ka don Mali jamana kɔnɔna na tile 21 kuntagala kɔnɔ kilomɛtiri 1400 u y'o de kɛ sira fɛ taji ninnu bisimilala Mali jamana faamaw fɛ nisɔndiya ni badenya ni kelenya kɔnɔna na ani AES jamana ka jɛɲɔgɔnya duman kɔnɔ kabini septembre kalo la taji donni kun nɛmɛnɛmɛna Mali jamana kɔnɔ ka sababu kɛ banbaganciw ka bagabaga wali malidenw kɔni ye gɛlɛya in latɛmɛ bawo jamana faamaw ka cɛsiri ni wulikajɔw kɔnɔna na taji dɔw kun b'a la ka se ka don minnu kun b'a la ka jamana kɔnɔdenw mago ɲɛ hali n'o y'a sɔrɔ a kun tɛ labɔliba kɛ nka magow ma sa tajiko sababu la Jenim banbaganci jɛkulu olu ni Al-Qaïda bolo bɛ jɛjugu la olu de kun kɛmɛ k'u ɲɛtana kɛ camion citerne ye k'u bali donni na taji falen camion citerne na u tun b'u lajɔ sira fɛ ni k'a jeni waasa a kana se ka don Mali jamana kɔnɔ faaba la Bamako. Gɛlɛya in ye tile 2 kɛ ka dadigi kɛ école la sanfɛ kalanso ni duguma kalanso olu datuguna ka wagatinin kɛ dɔw kun kɛmɛ ka kɛ jagokun yɛrɛ ye bari sabu ka da ka u bɛ taa station na foyi ma fara a sɔngɔ kan ka n'a feere gɛlɛya la jamana kɔnɔdenw ma station caman kun ka baara bɛ ɲini kana jɔ bari sabu ka da kan taji kun tɛ sɔrɔ don o don ni k'a feere o n'a ta bɛɛ lajɛlen chauffeurw fana de tun bɛ cɛsiri ni wulikajɔ la camion citerne bolilaw k'u nin di jamana ye jamana finitigilakaw ka dɛmɛ kɔnɔna na waasa ka taa taji ta ka don n'a ye ka malidenw tajiko mago dilan Niger jamana ka nin bonya in ka ɲɛsin a baden jamana ma ni o ye Mali ye tajiko la ka camion citerne 82 bila Mali jamana ka bolo kan malidenw y'a tare k'a bisimila ni nisɔndiya ye an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Aranjanjɔ station na
o kɛra malidenw ka sogo ye bawo an bɛ don min na taji bi fan bɛɛ. san 2025 septembre kalo laban waatiw la Senegali jamana ka wari dunenw ni o y'a ka dépense ordinaire ye o taar'i jɔ sefa wari miliyari 7 ani 220 kɔri 8 na ni ye juru dan ka bɔ o la 100 sarada la sara 72 kɔri 7 majɛ minnu yera jamana wagande furuba wari musaka ko la 100 sarada la sara 4 kɔri 88 don jamana yɛrɛ ye laɲini min sigi k'a fɔ majɛ sara o man ka tɛmɛ sara 7 kɔri 82 kan 100 sarada la a kɔni bɛ o ni dugu cɛ nka bɛrata bɛnkan minnu sigira UEMOA jɛkulu fɛ o b'a yamaruya k'a fɔ majɛ kana na tɛmɛ 100 sarada la sara 3 kan UEMOA ka bɛnkan majɛ in kɔni bɛ u ni san cɛ Senegali jamana an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi cɛsiri ni wulikajɔ bɛ ka kɛ sɔrɔko musakako binakun kan waasa u ka se k'u kolo gɛlɛya ka waganden kolo giriya sɔrɔko binakun kan jamana furuba wari yɛrɛ a musakako bi bɔ ka don da minnu fɛ n'o y'a ka dépenses ye jamana furuba baarakɛlaw sara o yɛrɛ bi t'i jɔ sefa wari la miliyari 1 ani 82 kɔri 8 na 100 sarada la jamana waganden bɛ musaka minnu ta ni k'o bɔ sara yɛrɛ gansan o bɛ t'i jɔ sara 30 kɔri 6 la kɔsada in na yɛrɛ o sara 33 kɔri 6 sara 3 kɔri 7 farala o kan juru min bɛ Senegali jamana la sefa wari la miliyari 75 kɔri 7 juru fanba taara kɔfɛ bari sabu ka d'a kan 100 sarada la n'i y'a sigi sara 78 o de juru bɛ Senegali jamana na ka bɔ kɔ kan jamana yɛrɛ bɛ dɛmɛ minnu don magoɲɛfɛn dɔw musaka la ni ka na ni nɔgɔya ye jamana kɔnɔdenw yɔrɔ n'u k'a ma ko subvention ni dɔ tali ye fɛn dɔw musaka la 100 sarada la dɔ farala o subvention musaka kan a taar'i jɔ sara 51 kɔri 4 na 100 sarada la sefa wari la a bɛ bɛn miliyari 411 kɔri 6 ma sɔrɔ bosow n'anganaw jamana yɛrɛ ka recette la n'o bɛ tali kɛ ninsɔngɔkow kan impôt wariw jamana sera ka miliyari 3 254 de fara ɲɔgɔn kan 100 sarada la sara 69 kɔri 7 o sɔrɔla l'impôt sara la ka sababu kɛ dɔ farala o ninsɔngɔko fana kan 100 sarada la sara 7 kɔri 6. Israel jamana ka wuli ka jɔ ni karo gɛlɛyaw kɔfɛ ka ɲɛsi bande Gaza ma gɛlɛya wɛrɛ degun bɛ u kan sanji lahawta dɔw shurula min fanga bonyana kosɛbɛ n'a kɛra degun ye Palestine jamana kɔnɔden dɔw ma minnu bisimilalen don kan dɔw kɔnɔ Gaza n'u mago bɛ buna adamadenya dɛmɛ la nka ni sanji in kasara o nana dɔ fara buna adamadenya degun kan Palestine ka den ninnu yɔrɔ samiya sanji do min nana ka fanga bonya kosɛbɛ Palestine jamana kɔnɔden minnu kɛlɛ ni mankan ɲɛsiranya sababu la n'olu kun taara kalifa minɛ kan dɔw kɔnɔna na sanji donna kan in kan tantan minnu kun dilanna waasa u bɛ bisimila a kɔrɔ sanji y'a bɛɛ lajɛlen lamini ka bɛn ni tarata sɔgɔmadafɛla ye Der Albara dugudenw wulila ni nin kasara in de ye mɔgɔ si ma da bɛɛ lajɛlen de wulila ka dɛmɛ don i yɛrɛ ma i bɛ se ka ji soli cogo min ka bɔ i ka tantan kɔrɔ sanji fanga kun ka bon u ka ji soli ta yɛrɛ kun tɛ ka fosi bɔ a la so damadama tun bɛ yen minnu jɔlen don yiri la walima nɛgɛ la o caman dafirila sanji in sababu la sira minnu bɛ bɔ ka kan kɔnɔna lasɔrɔ Palestine jamana kɔnɔden maa kamana ganbagatɔw bisimilalen don kan minnu kɔnɔ san ye sira in bɛɛ bari buna adamadenya dɛmɛ jɛkulu y'a jira k'a fɔ ni sanji lahawta min nalen filɛ nin ye k'a kɔlɔlɔntan tɛ bari sabu ka d'a kan a bɛ ka dɔ fara degun de kan Palestine jamana kɔnɔdenw yɔrɔ Gaza minnu yɛrɛ sigilen don ka buna adamadenya dɛmɛ makɔnɔ n'a fɔra ko kasara wɛrɛ nana don o ko kɔrɔ u b'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ kan ka kɛ ka dɔ fara dɛmɛ kan jɛnsɛlɛya ni tɔnba Nations Unies ka jatew la a yirala k'a fɔ tantan bayirika olu de tiɲɛna sanji in kasara sababu la u labanna ka tulola sɔmin kɛ ka yira k'a fɔ Gaza ka denw mago bɛ dɛmɛ la dɛmɛ caman ko don bari sabu ka d'a kan dɛmɛ min ni u bɛ ko u lasɔrɔ o dɛmɛ bisimilalenw ka dɔgɔn mago ma. Nanzarala tɔnba Union Européenne ani farafina tɔnba Union Africaine ka lajɛrɛba sommet tako 7nan baara senfɛ min baaraw kun cɛra ka bɛn tarata ma Angola jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faba la Luanda laseli caman kɛra ye min senfɛ kɔrɔfɔw sera jɛɲɔgɔnyaw sinsinni ma jamanaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ da sera jamanaw ka ɲɛtagako ma ani jamanaw ka hakɛw damakɛɲɛbaliyaw Nanzarala tɔnba Union Européenne Conseil ma ɲɛma o ye laɲini dɔw kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka hakɛ damakɛɲɛbaliya furakɛ ani ka ba don ɲɛtaga kuntagala jan na a ko waasa hakɛ damakɛɲɛbaliya bɛ se ka nɛmɛ ka ɲɛtaga siraw bɔ a ko ba kan ka don kalanko la ka ɲɛsin kɛ a ma ka musaka don a da fɛ
ka fɛɛrɛ kɛ fɛn bɛ tali kɛ cakɛdaw kan k'olu bange ka caya ɲɛtaga binakun kan ka boloma yɛlɛma sira camanw bɔ ka ɲɛsin farafina sifinw ma u ka se k'u yɛlɛma k'o kɛ sɔrɔ siraw ye o de siratigɛ na sira fɛ nanzarala tɔnba union européenne y'a laɲini baarakɛ ɲɔgɔnya ka sinsin ani farafina tɔnba union africaine ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala farafina jamanaw bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na ka se ka sinsin ɲɛtaga kan o kɛra Antonio Costa ka dantigɛliw ye nanzarala tɔnba union européenne conseil ma ɲɛma bɛn ni kelenɲɔgɔnya ni basigi o ɲinini k'a kanu ni gun fila ninnu ye nanzarala ani farafina bolodi ɲɔgɔnma ni jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na kuma kɛra o fana kan farafina tɔnba union africaine ni nanzarala tɔnba union européenne u kɔni ye ɲɔgɔn fo ni sigi ka fɔ in na bari sabu ka da kan a kɛra bonya ni ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na baara bolodali minnu ni u y'a ta n'a kan ka lawaleya musaka min kan ka don a dafɛ euro wari miliyari 150 don a bɛna don baara camanw dafɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala farafina dɛmɛ ɲɔgɔnya kama. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn k'a jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn 30 n'Alma an ka jɔnya jɔ an na.